an fanfɛ jamanaw fɛ yan fala ye denkura wolola ngɔyɔ la tuguni dɛ min ye Ukrainekaw ye u filɛ ka n'u yɛrɛ sɔrɔ ko camancɛ la komi ni maa seegin sigilen tɛ o ye bi o ye kɛlɛkɛcɛw ka na olu tali baara kɛ farafinna an fanfɛ bolow fɛ maa caman kɔni kun sigalen kun don Ukraine na k'a bɛ waleya caman kɛ a bɛ kibaruya diw kɛ nka nin waati laban in na bɔlɔlɔ sanfɛla la fala ye farafinna ka den caman bɛ yen olu taara Ukraine fɛ ka taa n'u ye kɛlɛdagadaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'u ka Légion internationale kabini kuma ŋunuŋunu bɛ ka fɔ maa ti ka kisɛ don a la maa ti k'a jate ko ŋunuŋunu kuma don dajukɔrɔ kuma don fala ye f'a ko nana kɛ sɛbɛ ye nin waati laban in na kɔnɔwarikaw ka kamalen dɔ bɛ yen ko Yao Kofi ni ale ye kɔnɔwarika ye ale kɔni bɔra ka bɔnforola kuma fɔ nin ko in na koyi k'a yira k'a fɔ ko u y'olu ta k'olu ta ka taa k'u bɛ taa kalan kɛ olu kunna ko n yɛrɛ bɛɛ lajɛlen daminɛna cogo min na sa o ye k'a fɔ Ukraine yɛrɛ bɛ kurutu ni ŋanamu min na a nana ka n'a ka lasigidensow cogo jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an fanfɛ bolow fɛ min ye octobre kalo san 2025 o ban waati Côte d'Ivoire kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko min ye Ukraine ye ale ka pankurun dɔ nana cogo Antonov ale ye 124 min ye ngɔri 100 ye ka saba ka sa ko Ruslan ale kɔni bɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faranskaw fɛ yen dugu min bɛ n'o b'a fɔ ma sa ko Mont de Marsa minan in n'o ye pankurun in ye sa maa kɛrɛnkɛrɛnlenw ko olu de b'a kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min fɔra maaw ye ko Ukraine ka maa kɛrɛnkɛrɛnnen sugandilenw de bɛ a kɔnɔ nka n'i ye ko in sɛgɛsɛgɛ Côte d'Ivoire ka denmisɛnnin maa 20 pankurun in ye olu ta ko mun bɛ taa kɛ n'u ye kalanko kuma de fɔra k'u bɛ taa kalan k'u kunna Moldavikaw fɛ yen ka tila ka taa Ukraine jamana kɔnɔna na maa min bɛ n'o ye Yao Kofi ye n'ale tun bɛ fɛn kɔnɔna na ale y'a dɔn k'a fɔ u kɔni pankuru wulilen kɔfɛ ale y'a dɔn k'a fɔ k'u ti ka taa kalansen na koyi ko nin olu talen sa ka taa kɛ kɛlɛkɛlaw de ye Ukraine ale tɔgɔ la ale de bɔra sa ka bɔnforola kuma fɔ ka ɲɛfɔli kɛ k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko u ye min kɛ olu la k'u tali min kɛ kɔrɔwarikaw fɛ yen k'a fɔ k'u bɛ taa n'u ye yɔrɔ wɛrɛw la olu yɛrɛ y'a faamu k'a dɔn k'a fɔ Moldavi ta ma bɔ tuguni jamana wɛrɛ ta ma bɔ tuguni u taara n'olu ye Ukrainekaw fɛ yen min ye hakilila baaraw k'olu kɛ u la ka tila k'a fɔ k'u b'u kɛ kɛlɛkɛcɛw ye olu fana y'a da yir'u la k'a fɔ ayi anw tɛ se ka taa sa jamana wɛrɛ maa ye ten koyi wa n'i y'a jateminɛ bi nin waleya in bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ nin kuma bɛɛ lajɛlen bɛ ka fɔ min ye Côte d'Ivoire jamana ye a ti ka kala don i ɲina ka bɛn ni a ye k'a sɔrɔ ka kɔn bi ɲɛ Mali y'a yira k'a fɔ ko Ukraine bɛ den juguya la yan sofarakaw fɛ bolodara minɛnw ka bamanciwale kɛbaaw bolo min y'u ka minɛn ye Tɛnzawatɛ ni kɛlɛ bɔra min fɛ bɛɛ lajɛlen y'o ye u ka lasigiden mun sigilen don Senegalikaw fɛ olu yɛrɛ bɔra ka kuma fɔ bi dun min ye lasigiden ye u tɔgɔla o bɛ Côte d'Ivoirekaw fɛ yen Côte d'Ivoire nin denmisɛnnin minnu talen filɛ nin olu bɛ se k'a fɔ k'u to kalama wa o ɲininkali to min bɛ yen min ye nin maa ninnu tali ye a kɛra ni Côte d'Ivoire ka yamaruya ye wa u bɔra kalama wa maa kan ka o ɲininkali kɛ sabula mars kalo la san 2022 fala ye Ukraine a kun ye welewelemada kɛ a ka lasigidenso la wɔlɔfɔw fɛ yen koyi ko ni maa min b'a fɛ ka taa olu dɛmɛ kɛlɛ la min ye Senegal gouvernement ye ale y'o waleya in kɔn k'a yira k'a fɔ ko min ye Ukraine lasigiden ye k'a wele min ye ka tiɲɛjalanw tigɛ a ye k'a yira k'a fɔ k'u bɛ k'o min kɛ nin ye k'olu ka jamanadenw ta k'u bɛ taa n'u ye u ka jamana kɔnɔ ka taa kɛlɛ kɛ a ma bɛn u ma bi a ma bɛn u ma sini farafinna kɔnɔna na bi Ukraine bɛ min na a senkɔrɔma dondɔlen don maa min fɛ o ye Faransi ye waleya mun fil'u bolo nin n'o ye ka na denmisɛnninw olu kunkolo ma k'a fɔ k'u bɛ taa kalan k'u kunna ko k'u kɛ maa mafalen k'a sɔrɔ u bɛ ka t'u kɛ kɛlɛkɛcɛ ye ko min dara kɛnɛ kan bi ɲɛ kan ka fɔ maaw ye Ukraine jalakilen don yɔrɔ caman nka Ukraine yɛrɛ ale ka Irisi kɛlɛ in a kɛlen don k'o ta k'o kɛ seereke y'a bolo min ye nafasɔrɔ sira y'a bolo Yao Kofi n'a ɲɔgɔnnaw caman bi hakilila jugu donn'olu kun na nka min ye Ukraine yɛrɛ jamana ɲɛmaaw ye u ma foyi fɔ nin na u ko k'olu ka baara kɛ ko sabula olu yɛrɛ b'a fɛ ka Légion sigi nka min ye Irisi jamana ye ale bɛ ka nin bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsi sabula ani Irisi de bɛ kɛlɛ la Irisi dun fana tun ye a jira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ min ye Ukraine bɛ ka nin baara minnu kɛ nin ye Ukraine bɛ ka nin ko minnu kɛ nin ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsilen don sabula min ye Ukraine ye a kɛlen don k'a ka lasigidenso sigi yɔrɔ o yɔrɔ baara wɛrɛ t'u la kɛlɛkɛcɛw ɲinini kɔ ka t'u dɛmɛ u ka kɛlɛdagaw la wa min ye Irisi kɔni ka maaw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ jamana o jamana la bi k'olu mangoya ka se ka degun ta ka ɲɛsin olu ma ko in bɛna laban cogo di ɲininkali to min a bɛ o yɔrɔ la nin waati in na